jamanadenw mun garisɛgɛ kɛra forobaca la n'an b'a fɔ ma fonction publique olu mun garisɛgɛ kɔrɔ la an ye laɲini dɔ kɛ san tɛmɛnen la k'a kɛ minnu garisɛgɛ mana kɛ forobaca la fonctionnaire la ani an ka magistrats ani collectivité fonctionnaire la u bɛɛ ka taa formation militaire kɛ kalo 6 o hukumu ye min ye sabula d'a kan an ko malikura tɛ taa hadamaden yɛrɛ kɔ a bɛɛ bɛ gulo hadamaden de la donc ni formation minnu ye nin kɛ kalo 6 kɔnɔna la a laɲini ne k'u hakili ani k'u jogo labɛn ka ɲɛsin jamana ka laɲini ma ka ɲɛsin ka jogo bila jogo min na ni faso kanu ye jogo min na ni ɲɔgɔn dɛmɛ jogo min na ni baara kɛko ɲuman o tɛmɛnen fana kɔ an ye fɛɛrɛ dɔ bila sen kan n'a bɛ fɔ ma réserve stratégique des forces armées de défense et de sécurité a fɔ ma ko bila kɛrɛfɛ donc ninnu ye formation kɛ ni y'a san damadɔni ye minnu ye garisɛgɛ donna forobaca hukumu na olu mɔgɔw bɛɛ olu bɛna kɛ bila kɛrɛfɛ ye sabula da kan ni gɛlɛya sera jamana ma a bɛna kɛ kɛlɛ gɛlɛya ye a bɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ komi an filɛ sanji bɛ ka tiɲɛni min kɛ sisan olu mɔgɔw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka na armée dɛmɛ o baara hukumu kɔnɔ na a mana kɛ kɛlɛ kunda a mana kɛ baara wɛrɛ ni min na ni gɛlɛya ye komi sisan an b'a ka fɔ cogo min na ji bɛ ka tiɲɛni kɛ u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka na jamana dɛmɛ donc a ka kan an ka foli bila ministre la ka foli bila fonctionnaire kura minnu yɛrɛ tilalen filɛ nin baara la nin ye u ka wuli ka jɔ n'u ka timinandiya la ani ka fɔ u ye nin waleya min kɛ nin n'o ye formation ye militaire ye kalo 6 kɔnɔna la u ka wuli ka jɔ don o don u ka baarakɛdaw la u sigiyɔrɔw la u kan k'o jogo yira jogo min b'a yira k'a fɔ u labɛnna jamana kanu kama u labɛnna jamana lafasali kama u labɛnna jamana ka nafasɔrɔ sira o lafasali kama an bɛ ala deli u bɛna taa baara min daminɛ ala ka kuma hɛrɛ ye. hali bi maaw ladɔnniya k'a fɔ min ye jamana ka foroba baarakɛla maakura 796 ye olu kun bɛ sɔrɔdasi kalanw na i n'a fɔ furanjɛla fanga yɛrɛ a wajibiya cogo min na k'a fɔ maa o maa ni e de bɛna kɛ jamana ka foroba baarakɛla ye wajibi de do i kan i ka taa sɔrɔdasiya kalanw kɛ yɔrɔ la ni a bɛ fɔ a ma ko service national des jeunes SNJ maa minnu bɛ o kalanw na olu kɔni ka kalan kuncɛra u tilala pewu wa olu ka bɔli o kɛra bi a kɛnɛ kotigiya kun bɛ furanjɛla fanga ɲɛma colonel Asimi Goita bolo awa i ka dɔ Bamakɔ génie militaire la Hamadi Jara ale tun bɛ o kɛnɛ kan. o mɔgɔ 796 don muso 102 b'a la minnu jɔra faso drapeau ɲɛkɔrɔ bi k'a jira k'u bɛ baara kɛ jamana ye fasoden ɲumanya ni danbew lafasali kama o ka bɔli kɛnɛkuntigiya tun bɛ camancɛ fanga kuntigi colonel Asimi Goita bolo gouvernement ministriw jamana kolatigɛ cakɛda ɲɛmɔgɔw jamana wɛrɛw lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ tun bɛ a kɛnɛ kan. Nunu ye kalo 6 de kɛ kalan na o kalan fanbaw sinsinna foroba baara kɛcogo ɲumanw yɛrɛ lakana fɛɛrɛw ani kɛlɛ kɛcogoyaw fo ka taa se jamana kanu baaraw kɛcogo ɲumanw ma nin kulu min bɔli filɛ nin ye jamana baara sifa caman bɛ k'u makɔnɔ ka kɛɲɛ ni waati cogoyaw ye a baaraw kuncɛra ni finitigi sifa caman ka tɛmɛtɛmɛni ye jama ɲɛkɔrɔ